Mali tɔntɔn ni mana kɔntɔn bɛ jamana di Masa i tɔgɔkɛ o filɛ nin ye ma Aburu Kɔnɛ kabini le vieux tɛ bɛrɛbɔnkaw e ɲɔgɔn dɔn caman ɲɛ bɛ Basa la fana Aburu Kɔnɛ i bɛ dɔ ka dumunikɛ cɛ bɛrɛ dɔn i t'a ka kɛlɛkɛcɛ bɛrɛ ninnu dɔn koyi Aburu Kɔnɛ ni somaya bɛ mɔgɔ dɔn alijinɛ la a fana Aburu k'e bɛ dɔn alijinɛ la a ko tɛ kɔrɔbɔ Ala ko n'i ye furu dilan Amadu alijinɛ tile b'i bolo n'i kɛra furu dilanna ye fana alijinɛ tile n'o b'i bolo Aburu k'a daminɛ la somaya daminɛ la fana ka ne bila i jɔyɔrɔ la somaya la i ye furu joli dilan wa ne t'a da dɔn k'a daminɛ 2004 yɔrɔ fana Basa ne bolo bɛ don Aburu Kɔnɛ bolo laturu la don min na fana o kɛra 2004 yɔrɔ fana ka n basi yɔrɔ k'o kɛlɛ aw ɲɛna. Ŋɔnifɔ eza ti da mɔgɔ si la wansa Aburu Kɔnɛ ka kɔntɔrɔn ta kɔntɔrɔn bilen 7 naani ye filiyatɔ ye b'i bolo wa Aburu Kɔnɛ kɔrɔwari jalen o kɛlen don min maa ma diya nɛgɛ fili don ma ca kɔrɔwari Jakarija Kɔnɛ terikɛ wa Aburu Kɔnɛ buwakɛ minɛ don ma diya Kasimali tɔntɔn i mabɔ dɔɔni kɔntɔrɔntigiya dama dɔrɔn ko tɛ nɛgɛ fili b'a filɛ i kɔrɔ e bɛ baro ninnu ma diya buwakɛ banba terikɛ buwakɛ sisi terikɛ Aburu Kɔnɛ na k'i miiri jigin baro ninnu dɔ la sari minɛ dɔw ma diya ka den mara nin nɔ fana bɛɛ dusu ti ma diya Aburu Kɔnɛ o ye Aburu Kɔnɛ ne bɛ n ka dugu ɲɛ kelen k'i ye ka nin mara ni minɛ don na fana o don na cɛ min tun bɛ Aburu Kɔnɛ jɔlen kɔ fana a bɛ 500 bɔ surunya tɛ bonya tɛ dɔgɔya tɛ dusukolo de fɔlen Amadu nɛgɛya kɔ tɛ ka kɔrɔwari janjo kɛ rébellion yɔrɔ fana ka na Mali janjo yɔrɔ fana kɛ n ko n'o ma goya Maliyɛn tɛ Aburu Kɔnɛ dɔn nka n'i sera Ivoire Aburu tɛ bɛrɛbɔ nka Aburu dusukolo tɛ cɔn dɛ n'i ko i b'a kɔrɔbɔ i bɛ to a la bɛɛ ɲɛna. Kunja ko fɔ bɛ se ka kɛ nkalon ye nka ye kɔni tɛ nkalon ye. Anw y'a fɔ ko Abudu ye nin ye minnu y'a mɛn olu ye se ka d'a la wajibi fana tɛ k'u ka d'a la mais minnu ye Abudu ye kɔni u kɔni y'a dɔn k'u y'a cɛ dɔ ye. Ɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ an ka ɲɛ turu ɲɔgɔn na ye koyi an bɛ ɲɔgɔn fɛ ye de ko an bɛɛ lajɛlen ɲɛsin fa ka kɛ kelen ye. Awa Abudu ye ɲɛsin fantigi dɔ ye ɲɛsin fan min n'a ti yɛlɛmɛ mais n b'a fɛ i ka ɲɛnafin dɔ de bɔ n na. I dɔn. A ye kɔntɔrɔn fɔli de fɔ lebe a i fari fagalen don n bɛ 10,000 d'i ma juru juguya ta bayi ee Aburu Kɔnɛ. Ka marasa fɔ ala le faama di ye marasa. Marasa fɔ Aburu Kɔnɛ fɔ marasa. Ne tolo sɛbɛn duuru nɔ marasa fɔ la. Donso den n'u ba bɛɛ ni su soma den n'u ba bɛɛ ni su an bɛ denkundi min kɛnɛ kan ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka den kɛ sima ye fa ni ba k'a lamɔ ala k'a kɛ den nafama ye o bɔlen kɔ a la karamɔgɔ Abudu Kone min jɔlen filɛ kɛnɛ kan nin a y'a ɲini n'a t'a dɔn a y'a ɲini k'a dɔn karamɔgɔ Abudu Kone ne ka tulonkɛ kɛra o don na a tun b'a fɛ ka na saya de y'a bali a ma se ka yan sɔrɔ. Maa y'i to voyage la ka 50 000 ci ka ne jansa n'a ye. Ka karamɔgɔ le vieux fɛnɛ sɔn nafolo la. Kɛra bɛɛ ye ne la sa. Dalu tigi de ye jɔlen fila aw kɔrɔ de ne tɛ jelen tɛ fɛn fɛnɛ ne tɛ kawulɛ mɛ kɛ b'o de fɔ ko n'an ye min ye an b'o de lakali. O sababu la n bɛ karamɔgɔ Abudu n b'a jansa ni 1000. Karamɔgɔ Abudu depuis un an fatura fɔ bi depuis a ma fatu karamɔgɔ Abudu don o don a bɛ so kɔnɔ fo n'a tɛ Bamakɔ. A b'i déplacer ka bɔ fɔ Sikaso ka na kulonkɛ kama yan. Donc an k'a sara sɔrɔ. Le vieux ne tun bɛ ka mun kɔnɔ o de kun ye nin ye. I ye ne minɛ ne ye mun kɛ ma dɔ i b'a dɔn o tɛ ne jɔyɔrɔ ye i b'a fɔ ne jɔyɔrɔ dɔgɔyara dɔɔnin ne tun tɛ fɛ ka kuma ka bila karamɔgɔ Abudu de ɲɛ. I y'a faamu wa n'i y'a ye an bɛ kuma bi k'an disi gosi k'a ye soma denmisɛnnin ye an bolo dayɔrɔ ka ɲi ka karamɔgɔ Abudu to yen i y'a faamu wa su in na sisan nɔ n b'a jansa dalasi 10 000 su in na k'a d'i ma i y'a faamu wa o ye karamɔgɔ jansa ye k'a di n tun tɛ fɛ ka kuma de an bɔra nin yɛrɛ dɔrɔn de kɔnɔ ne de Amadu Fale n kana siga. Leve an ko ka waati min kɔnɔ a selen a dɔw talibɔ ne ye dugukolo kelen d'i ma su in na fana n ye dugukolo kelen d'i ma sini sɔgɔma mɔgɔ bila ka taa papiye minɛ ne de y'a f'i ye n'o yɔrɔ ma di i b'a fɔ ɲɛna n b'a falen. Leve Garbi Goyita ani Amadu Fali ani donso mun bɛ yan ani soma mun bɛ yan olu jansa 5000 e ka juguyaba ye ne bɔra Sikaso ka na fɔli in kama Siyaka ye hɔrɔn de ye wa ni mɔgɔ min kɛra Siyaka fɛ n bɛ k'i fɛ n'i sɔnna ma n bɛ sɔn i la n ye mɔgɔ faga dabila mɛ n'i y'a kɛra n b'i kaya tigɛ dabilen tigi tɛ ne ye sɔrɔtigi tigɛ ala bɛ maa fɔ ne bɛ duguma ala bɛ sanfɛ bilayi ni ala ne bɛ duguma n tɛ bagara mɔgɔ ma dɛ mɛ n'i y'a kɛ n jigi la n b'i kaya tigɛ. Abudu kone ma ko ka juguya Amadu kone kana sira kone kana hinɛ kone ye somaden wuli baro la ko n ka tɔɔrɔ ko somaya kun ye diɲɛ ɲini ye lahara ɲini tɛ wa Abudu a man kɛ laturu ko ye fana diɲɛ ye segi ye mɔgɔ ye segi ye bɛɛ t'o dɔn koyi wa n k'e b'o dɔn Abudu kone. Lebe an fa de b'i bolo i y'a faamu wa samedi n bɛ tulubara kelen n bɛ taa yanni fɔli ka daminɛ n b'i kalan a ju la musow bɛ ɲɔgɔn bugɔ i nɔfɛ ala bɛ sɔn. O mana ti Siyaka bolo n bɛ sɔn koyi k'a sabu kɛ muso bɛ ɲɔgɔn bugɔ la Siyaka nɔfɛ yan don o don o kama n ko somakɛ cɛ ɲuman ma a tɛ ko ɲuman kɛ. Jama den n'a ba bɛɛ ni su. Ne kɔrɔ ye Abudu ye mɛ i t'Abudu dɔn i fa dɔn mɛ i t'Abudu dɔn. Abudu ye fɛn kelen di ne ma ne Ala yɛrɛ tɛ a t'a di jɔ si. Ne kɔrɔkɛw bɛ yan n dɔgɔninw bɛ yan n musow bɛ yan n limanaw bɛ yan n sigiɲɔgɔnw bɛ yan mɛ o si t'a dɔn ne ye fɛn min ye. Grâce à Abudu Ala ka hinɛ Ɛnza la Ɛnza ye bɛtɛ kelen ma. Su in na bɛ bɛtɛ bara in bila i ka bara kɔnɔ n'a bɔra min ma an b'a ye o kɔfɛ i bɛ zɛgɛnɛ bulu 303 i bɛ na n'a ye n t'a ɲini dɛ i bɛ na n'a ye n bɛ min k'a la i b'a dɔn. Abudu kone ko ko dasi ko n bɛ tɛ filɛ nin ye ko k'a bila bara kɔnɔ n bɛ tɛ filɛ nin ye n bɛ tɛ o ye sira bɛ kɛ min kɔnɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ wolo wolo kuru ko ɲuman ka sira k'a kɔnɔ o kuma o mɛn o kuma n bɛ tɛ filɛ nin ye k'i kana dayɛlɛ han. Abudu kone ko f'a bɛ hakɛto ɲini donsobaw fɛ ko nɛni bɔra a da kɔnɔ ɔ k'a bɛ yafa ɲini a fɛ ko o ye kuma tɛmɛ sira ye nka k'a laɲini kun tɛ o ye a fɛrɛ de goniyara o la ko dasi 20 ne b'i ko k'o minɛ k'o bila bara kɔnɔ bara kɔnɔ fɛn jugu t'o ye arajo mɔgɔw dasi 1000 ko aw ka o minɛ ko ka o bila aw kun. k'a to tan, mais ne bɛ fɛ somajuru min ni kabila daminɛna ne m'a mɛn, ne bɛ fɛ k'o de mɛn. N ka taa. Ala ɲininka jeba bɛ n kɔnɔ lenki nanga suban fɔɲɔ dabala da ɲininka wosobali wa Aburu Kɔnɛ tɛ kɛlɛ min na kɔnɛmuso den tɛ kɛlɛ min na ko tɛna taa kɛlɛ da la kɛlɛ kɛlɛ ye fɛlɛ bolo gansan ye fɛlɛ jara sɛnɛ la nka ni ɲɛ den tɔɔrɔ min fɔ ma yiri jugu feere ɛnzan wɛrɛ dɔgɔkɛ ŋɔnifɔ ɛnzan dalen dugu fini dugu filen cɛ wa Aburu Kɔnɛ nka a ma suya dogo i la dɛ a y'a bɛɛ f'i ye ja Aburu Kɔnɛ o dabɔlen dɛ. Lebe bɛɛ ko ko sirikɛ sɔn siman tɔni kelen na ko Aburu Kɔnɛ jansa ye. Bébé, ne de y'a f'i ɲɛna ne ye miyankaden de ye ne b'a d'i ma sa a bɛ ne bolo de ne wulila k'a sɔrɔ n fa fɛ yen i y'a faamu samedi don n y'i sɔn kɔdimi fura la kɔdimi bɛ maa o maa la n'a y'a kɛ tile 3 n'a ka kɔdimi ma ban n ti miyankaden halala ye ne de y'a f'i ye. Bébé ni su. Bébé. Miyanka y'anw dɔgɔnin de ye. Ne ye sinafɔ de ye. I b'a fɔ miyankakɛ ɲɛna ko ni miyankakɛ bɛ dalilu d'i ma k'a ka musoko dalilu d'i ma miyanka wolo de kama. I b'a fɔ miyanka ko n'a bɛ dalilu d'i ma k'a ka musoko dalilu d'i ma miyanka b'o de dɔn a tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ ne ye sinafɔ de ye. Bébé ka muso minɛ k'a di mɔgɔ ma walima ka cɛ minɛ k'a di mɔgɔ ma dalilu jan yɛrɛ tɛ.